kala dunia ka fo mo beteliga an ga ministre mga bara ni silim be nafuluko ani wadi la bara liko ma mali ko na fo mako alusen sanu ayi bara do nyamati ko kon ke na fo mako platform equity kadira ka fo mo beteliga tara do na no benam janvier kalo kile mo kan saba masamba fulani mo annani hotel radisson collection kibe ka fo baro kala yeno ni aglam mun fulanye ka taga bla mo teleke nyetara ani baro ka sega latile to mun la kitus fiscal okumo konnala ni la jamun fulanye kibe ka fo abala dilen kon kala mun teleke an ministry economy numerique kenan la monsieur alamdou ak ilian abdala aleka nyema okumo konnala ka boyno kenen ga fana monsieur Moussa Dek Bali mun teleke CNPM o nyema ka tase Mathias Konate ale directeur général des impôts ani jama wera ulut me kenen gon ka kasi o ka dama jeklu mano to mo ko partenaire ko ni aklan ko abajira ka fo mo metele kenya ta wala gouvernement akabara yele mal kro ko nala abena nye folke ulula ni aklan ko no metele ke ikutusi o mirina yikibe ka fo abe jabinu ko ka kan shigela chama mamu metele ke seben ko la ka sanga mauka marché koma kibe ka fo mo metele ke jago kalaw katase wala barakalaw akala privé wal makala public ko fo katase partenaire technique financier ma kibe ka fo ko megela soro o ka barol no teleke a procedure ko ninka kadira ka fo mo teleke alsa ni gelawla ibe ka fo suma ko no ka kanyashi fo mako kitis fiscali ka odi mo man of mako adelivrance ko gelaba ko medo la ni aklam no fleke la no teleke abagro ba kilna wala ko adobe teleke fo kata se wa no ga obese ga natutu ko mina ni procedure o ko ko na la kata boy no wati mun beta ka gela ko ninke ko doga se ka takabo o watu la ka kula tela tukuna o ko betu ne ka se ka lu buluda fa teleke wa ka bulu nyoma ke baro be se ka nyata sabati tukumina ka ala telia ikutusi kibe ka fo atlen han solla yele mal krofe jiya be se ka do dalla tugumina wa anga cheka da baw ni nyonche warko abaral ko la kata se afo mako wa contribuer lo mamu na fulo fana bo akala bara tugo nyima fana la bay ka fo wa abdala o minen kono anga ministre Alusen Sanu aleka discours la aya jala ka foko ni nyata baye aleni wa gela chama kumbe no numna mun na wuli ka boye no mun ni maw kumbe ka ulu kurashi bara nun konnala jeya aleni nyata obese ka sabati chugo mina kata se wa baro yele malika sagwe o minan konnala platform ni nopte lega ikutis fana la ko akoni abe nyata o fana ko foko sebe ka se ka jeya do baro la kum aya fotugo munula mum teleke ikutis fiscal la adili akase ka tela chugo mina nibe anyini ka klaka soro abaro ka se ka tela soro buna kunka abe dana fana sinzi ko sebe wa nafulo abarakalaw uni nyonche kaboy no muteleke anga président CNPM monsieur Moussa Dek Bali aleka korofo la hajira ka foko ni aklan de dore no fe wa nyeta bse ka sabatu mina système fiscali o kum kono la plateforme equity kibe ka fo ministry no beteleke anga soro busuba ministry la ko ibe ka fo dore te ka seka wa fenchama takabla aminen kono la no ga bse ka na tugu munun la ni papi nun diliko ani asoro ko la fa fe beteleke atramalu la ka seka anya soro no ka seka soro kono o ko vetu ni ka seka anga wa na fulo abi boka klaka aduda mun fe akabla jeya menen kono shera akakumu kono la ni wati na mum teleke kutusila ko abe na famba de nye na folo barala anga marché kono no teleke marché public la ola kibaye ka fo mum teleke aleka korofolo ay sinzaka ni baram mun flaka seka ibolo di nyoma ko do rete ka seka wa ni kisus fiscali ka ke soro fenye abe ga sababu fana ka sabati nati anga jago ko buna kunka mali gouvernement fana ka baro seka sabati to mina